bas foyi tɛ denmisɛnninw don Rasula ala ka tile nɔgɔya ka garisɛgɛ fɔlɔ ala ka barika don denw na k'u ta fanga d'a ma ala ka dugawu i kɛnɛ sigilen bɛ yan awɔ i ko baasi t'i la i y'u ma wuli fɔlɔ ma t'i déranger basi foyi tɛ na bas foyi t'i la alhamdulillah ça va baasi tɛ abaka awɔ bi don bay domina dusele kan oh domina dusele kan Ahmed wage ala kan ke nyata aw to ka jenga baro ke o kay kusule amin aw ala ka buta fanga di yɛrɛ ma amina ala ka i den balo amin amin wala amin dem zanu dara mi o ma wuli fɔlɔ ma wuli folo ayi le bana de baara filɛ bana wula ka baara kɛ gudari okay nata do kono kan awɔ ka siraji amin ka garisɛgɛ fɔlɔ amin wala awɔ kan aw Kamata, n bɛ taa n da dɔɔni. awɔ dumuni yɛrɛ bɛ wusu daga la maa bɔ sɔɔni Awɔ ni dumuni mɔna i bɛ na ɲami k'e wuli kɔrɔ a teri ɲɛna k'ale ta ɲɔgɔn mɛ ne ko an fɛ ne bilara ale ka kɔɲɔmina na ka na i sigi n'i ye fagata ko k'e wele ta tiɲɛ ten kɔ o ɲɔgɔn tɛ ne kɔ koyi kɔrɔ a tɛ ɲɛna ko ne ɲinɛnen don n nakun kɔ dɛ ne nakun t'i ye yan koyi nka e ta n bɛ fu siri a danna tile filanan cɛ ko in tɛ an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna e bɛ ta e b'a to ne kelen bolo yan n'o yɛrɛ don n yɛrɛ bitɔ fɛ n ka so kɔnɔ ko k'i ko ta fɔlɔ n tagatɔ don yɔrɔ min na a yɔrɔ tɛ f'i ɲɛna n tɛ dan k'i wele ni wele ma dumuni na e kana to na ta tiɲɛbagatɔ mɔgɔ halakilen siri tigɛlen Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa? Bismillah. Dodi. karamɔgɔ ni ne seli ma masi ma basi ma tɛ n sinamuso de kelen don k'an sɛgɛn karamɔgɔ ni sera ka don ne jigi kɔrɔ bɛ a bɛ diya ne yɛrɛ ne ka diɲɛlatigɛ gɛlɛyalenba de don surtout ne denmusomanitigi de ne dun sinamuso de don ne kɔni ye muso filanan ye mais a den fɔlɔ ka kɔrɔ ne den denkɛ de b'a bolo karamɔgɔ an ne cɛ tɛ kuma ne fɛ bi an dun bɛɛ bɛ du kelen de kɔnɔ ne cɛ bɛ don ne b'a fu a tɛ kuma ne fɛ a tɛ si ne kan muso kelen don ka ne cɛla tunu ne la yɛrɛ de pewu a kelen don ka baara jugu sugu bɛɛ kɛ du kɔnɔna na han ne den yɛrɛ filɛ nin ye kɛnkɔnɔ kelen don a kɔnɔ a bɛ sa bi a bɛ sa sini o mɔgɔ t'o dɔn karamɔgɔ muso in bɛna sogo da ne la a b'i yɛrɛ kɛ fɛn ɲɛnama sugu bɛɛ a b'a yɛrɛ kɛ minɛ ye k'a bɛ ne kunu a b'a yɛrɛ kɛ wulu ye ka boli ne kɔ i t'i miiri diɲɛ fɛn jugu la a tɛ min da ne ka karamɔgɔ ne kɔni seri ma i ka don ne jigi a kɔrɔ bi dɛ n'i sera ka don ne jigi a kɔrɔ a bɛ diya ne ye yɛrɛ de i t'i miiri diɲɛlatigɛ fɛn foyi la ko nin t'a kɛ ne la ne kɔni y'i tɔgɔ mɛn ne seri ma n'i bɛ se ka ne jigi tugu i ka ko kɛ ne ye min bɛ se ka muso in sigi a sentigɛ kɔnɔna na karamɔgɔ walasa ne bɛ se ka nin bɔ n ka diɲɛlatigɛ la sinon ne sɛgɛnna dɛ Ni ala sɔnna ma n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ tɛngu la i yɛrɛ dalen don a la k'a bɛ k'olu k'i la kɔnɔ karamɔgɔ a bɛ k'a kɛ n na yɛrɛ de i t'i miiri diɲɛlatigɛ fɛn jugu foyi la k'a tɛ k'a kɛ n na bi i b'a fɛ n k'a sen de minɛ a la wa k'a ɲɛ de minɛ a la karamɔgɔ ne tɛ fɛ ka nin ye ɲɛkisɛ yɛrɛ de la hali ni kaburu bɛ se ka sen sini a ka di ne ye ne tɛ fɛ k'a ye yɛrɛ de n bɛna fɛn d'i ma fo muso in k'a to so kɔnɔ de ka kɛnɛmana ɲininkali kɛ ko dugu jɛra wa karamɔgɔ bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ ni ala sɔnna ma nka n ka baarafɛn de piri ka gɛlɛn ni fɛn t'i kun tiɲɛ yɛrɛ la n fana tɛ se ka k'i ye ten 5000 o ye baarafɛn ye n'o sɔrɔla i kun yan n bɛ baara kɛ ka d'i ma karamɔgɔ an ni ɲɔgɔn cɛ la 5000 tɛ foyi ye hali n'i ko ko miliyɔn ne b'a d'i ma nin ko la bi parce que ne ko n ko n cɛ de ne ko n ka du de ne tɛ fɛ ka nin ye ɲɛ la mais i b'a dɔn diɲɛlatigɛ wagati ka gɛlɛn sisan an bɛ wagati min na sɔrɔ tɛ yen
Ngwan sigero la wafla kon me nguni be so ko mine ka bara ke no ni bara eresira karamo ali minte wata ne ba dima ni ala sona nkono me do ma che so kono ka bo ni man fotange karamo kan do te so ngan bara sugu ke ni magaluntike ni nana chien fo doron akute so nganga bara ke ni yere re nyana ta ni ngan nyana boben ni ngan nyana ita na karamo nana bismillah eba frafle warfle ne karamo alla jana da falin ada falin ko yemi fofo franta san yɛrɛ ɲɛma ye kosɛbɛ karamo ala sɔnna ma n y'a f'i ye cogo min na i bi fura in fura jaabi fɔ bale e bɛ wuli k'i bɛ taa i bɛ fura in kɛ gabugu kɔnɔ ni ga dakun bɛ a la wagati min na i b'i hakili to a la dɛ ga dakun b'ale la don min na i b'a kɛ gabugu kɔnɔ gakulu 3 de tɛ dugu aw ka tobilikɛyɔrɔ la i b'a kɛ milieu la n'a ye cɛmancɛ bɔ k'a kɛ a kɔni ka don cɛmancɛ in na n'i bi a don yen ni a kɔni nana ka na a ka tasuma laja ni ala sɔnna a ɲɛ bi minɛ a la a b'a to so kɔnɔ ka kɛnɛmana ɲininkali kɛ a bolo a bi sɛnsɛn ne ka don ɲɛgɛn kɔnɔ n ye sira d'i ma ala ka barika don a la ala ka barika don a la ala k'an to ɲɔgɔn amina yarabi La tanen. Tania. Abura rapta chilare. Mawani. mama dalen Man. Est-ce que Ali est de soirée? tamu alia aw alia sura kunne na binan kontane do kay de so Aha. E maro jarani. insan aw barula aw avec tout dit nena na sala kan kan de betam de finso igom na an resdama ante joga ere ay dole ni dei fam balia o balia le fam balia le ni dei fam balia ay dole ni dei fam balia o balia le fam balia le Daraga glani aw Fatmata nyama de yo biga lipton no glanga jane mitachi mitachi tebele ngado na kabisa wala ko ina du wono ya ni to kulare papa Fatmata Mune so? Papa ni yete kola. Nenyela. Papa ni yete tasma mena ni yete kola. Papa ni yete kola. Yete kola. Papa ni yete kola. Papa. Mune nyaso. Ne tasma mena ni yete kola. Tasma mena dro nya shira. Papa ni yete kola. Ah, de noso. Ni ye. Ne pas. Papa ni ye.
ko in nin ballo ka tune an sɔgɔma olu docteur an sɔgɔma Sake dɔɔni. Ban sɔgɔma. basi bara basi ko ten na ɲamma ka lajɛ dɛ n ka ka ɲamma ka lipton dɔ minɛ ka lipton dɔ k'u gɛja Awɔ. a ye tasuma minɛ dɔrɔn k'a ɲɛ minɛ la a tɛ ka foyi ye An sɔgɔ kun. Amba an ce. Amba ne ba an ce. Awɔ. Donc sɔgɔmada n'a kɛra ten. sɔgɔmada joona in na Awɔ. ne yɛrɛ tun pereselen don n bɛ ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ ci la o ci bɛɛ bilalen filɛ nin ye kama Donc a ɲɛ tɛ foyi la. k'a ɲɛ tɛ foyi Bon sisan a b'a dɔn parce que ne yɛrɛ bɔra nin ne yɛrɛ tatɔ de gari la. Mais sɔgɔmada in na bilen a tɛ se ka bila parce que aw nana retard la dɔɔni. Mais sini sɔgɔma aw bɛ soli ka taa. sini Awɔ. sɔgɔma Sini sɔgɔma aw bɛ soli ka taa 5 heures k'aw sɔrɔ. awɔ Parce que ɲɛ bara fila a ma nɔgɔn. Aw ko ko foyi m'a sɔrɔ aw ko foyi m'a sɔrɔ. a ko ko foyi ma sɔrɔ ale k'ale tasuma minɛ dɔrɔn ale dibi tɛna ka bali ka don a ɲɛ kɔrɔ ten An yɛrɛ bɛɛ wulila a kule kan. Effectivement a dun bɛ cogo min a bɛ komi fɛn m'a sɔrɔ parce que ɲɛkisɛ yɛrɛ position ɲɛ t'a la ɲɛkisɛ yɛrɛ position na a bɛ komi foyi ma ɲɛ sɔrɔ mais o tɛ lajɛli bali sɔgɔma 5 heures waati awɔ n'aw sera dɔrɔn donc a b'a fɔ k'u ka kulubali ka yɔrɔ jɔ d'accord donc n'an ni ɲɔgɔn awɔ donc an bɛ fɛɛrɛ an bɛ appareil don a la ok n'o tɛ a kɔni a ɲɛ tɛ sɔrɔ Bon, an tɛ taa n'a ye so o la. awɔ an ka taa n'a ye so o la a bɛ taga n'a ye so awɔ donc n y'a fɔ a ye cogo min n'ala sɔnna sini sɔgɔma 5 heures problème foyi t'a la n'ala sɔnna donc an b'a kɛ ten amina yarabi awɔ ala ka nɔgɔya kɛ Why do masaka sabali mansae? Sabali mansae, masado sabali mansae. Inyomi sabali la, inalonya. Sabali mansae, masado sabali mansae. Masabali, furu dumante diani masabali. Ne tɛ n yɛrɛ baara ye koyi a fɔ ne bolo kɛla n yɛrɛ kala ye Ma ka n'o fɔ i bolo ma k'i yɛrɛ kalan sa. la vie Munna de? ne bolo kɛla n yɛrɛ kala ye koyi Ka n'o fɔ sa. mais a tɛ ɲa fɔ ne ka tiɲɛ fɔ ne ma tiɲɛ fɔ ne ɲɛ tɛ nɔgɔya koyi Mama ye mun tiɲɛ? ne ɲɛ fura tɛ docteur fura ye ne yɛrɛ bɛ ɲɛ fura sɔrɔ yɔrɔ dɔn Mama. mais papa wele ka ca i fa ko Mina. olu la k'a kɛra cogo di ne mago bɛ la o a ka di yan awɔ n kɔrɔmuso wele Jɔ mɔgɔ wele. adamadenw kan ka sabali koyi foyi tɛ sabali bɔ an sɔgɔma an sɔgɔma Kɔngɔ ta ma kusaya. fɔni min tɛ ka fara kan sinɔn foyi tɛ ka bɔ a la a kɛlen don ko falaka yɛrɛ de tɔ bɛ ka taa ɲɛ mais n ma wele o la ni y'a welelen juguman tɛ An sɔgɔ tan. nse an sɔgɔma Ɲɛna a ka fisa. awɔ an sɔgɔma ala fɛ nse an sɔgɔma Ala ka nɔgɔya kɛ. K'a tɔɔrɔ dɔ la. Amina. K'a da farija. amina Kisa basi. amina ala ka duwawu minɛ n'i y'a ye n y'a wele n ma wele juguman na depi ma kuma daminɛ fɔlɔ n m'a fɔ k'a ka yafa n ma Tani kuma mun kɛra? Kana n'a nasira ne. ne yɛrɛ bolo kɛra n yɛrɛ kala ye koyi Dɔ ma ka n'o fɔ sa. aw ka fura in ɲini yɔrɔ jan fura in tɛ yɔrɔ jan ne ɲɛ fura tɛ docteur fura ye papa e b'i ɲɛ fura kɛ yɔrɔ dɔn papa ne b'a ɲini fɛ i ka ne kɔrɔmuso deli a ka yafa ne ma ala ni alakira jati kama a ka yafa ne ma ala min sera ka
furu sigila tigɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ ne kɔrɔmuso ye a ka yafa ne ma foyi ma ne bila nin na keleya ka baara de don ne yɛrɛ de bolo kɛra an yɛrɛ kala ye fura in ma dabɔ ne kɔrɔmuso kama ne yɛrɛ de taara morikɛ min bɛ yiriba jukɔrɔ ne taara morikɛ in fɛ yen nɔ gaturu kun tɛ ne la gaturu kun bɛ ne sinamuso de la walasa a bɛ se ka tobili kɛ n'a kun taara tasuma minɛ ne kɔrɔmuso ɲɛ kun bɛ tiɲɛ pewu mɛ ne ma lawuli o kama keleya ka baara de don i komi tiɲɛni kɛra ne b'aw deli a bɛ yafa ne ma ala ni kira jati kama. Tani ala ka yafa an bɛɛ ma. N'i y'a faamu. Umu. Naamu. Papa deli a ka yafa ne ma. N'i y'a faamu keleya kama i taara baarajugu k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na i hadamaden ɲɔgɔn. Nin t'o kuma fɔ a bɛ kɛ cogo di papa sinaya jalen gala de koyi ne m'a miiri ni nin bɛɛ ye kuma ka ɲi tan masa min y'anw lakana k'an kisi fura in ma walahi o kama ne yafara a bɛ min kɛ kuma ɲɛfɔ ye k'an ka wuli an ka taa nin ɲɛɲini depuis sisan e tɛ karamɔgɔ ka yɔrɔ ne b'a yɔrɔ dɔn karamɔgɔkɛ min sa f'a bɛ mangoroba jukɔrɔ a kɛra o feere na fo kulu sanfɛ e sera ka nin kuluba in bɛɛ yɛlɛ nin ko in kama a bɛ kɛ cogo di fɛn tɛ yan ba nin ka ɲi sa a ka ɲi mama an ka taa n'a ye an ka taa walahi ka yafa ne ma ne denw a bɛɛ ka yafa ne ma ala a y'a kɔrɔ da kɔrɔ jamana duman tɛ diya ni ma sabali badeya tɛ diya ni ma sabali badeya duman tɛ diya ni ma sabali muso bɛ se ka nin kɛ cogo di ala ka na nin kɛ koyi ala ka na min na ka ko kɛ dɔw ma koyi ne ba woloden tɛ mara ni ma sabali woloden ɲuman tɛ mara ni ma sabali Pai. Warto. Warto. Nga war balani. Karama warko kuma bila fɔlɔ fɛn b'an kɔ bɛ min ka jugu ni warko kuma. Amena ni ne kuma waso fana ne kun taa warto no. Karamɔgɔ a bɛ se ka kɛ n'i y'a y'an ser'i ma yan i bɛ muso in dɔn B'a dɔn. Nana baara kɛ n fɛ yan n ka wari tɔ de b'a la. ayiwa o baarako dɛ an ser'i ma o yɛrɛ de la parce que a baarako kɛlen don kungo ye n ka du kɔnɔ bi ne de y'a furu cɛ ye a kɔrɔmuso de filɛ nin ye n'o y'a sinamuso ye a ye fɛn caman fɔ an ɲɛna nin ko in nka bamananw ko ten ko bolo min ye si don mɔɔ la o kelen de b'a bɔ Ni lamɛn halisa. muso yɛrɛ bolo kɛla a yɛrɛ kala ye N balimamuso. Ne y'a fɔ i ye fɔ cogo min na e ma se k'a kɛ ten. karamɔgɔ ne y'a kɛ ten an ye baara jugu min kɛ a seginna ne yɛrɛ de Aw yɛrɛ sera ne fɛ yan kun jumɛn na ne aw b'a fɛ ne ka mun de kɛ sisan. karamɔgɔ an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye an na dili ala n'a kira kama i ka fɛɛrɛ kɛ k'i bolo lase Maaw sɔsɔ ala b'a dɔn k'a fɔ ko nin fura in n'i y'a kɛ a tiɲɛna tɛ ne bolo ala ko tiɲɛ n y'a tiɲɛna ɲini karamɔgɔ a kɛ ala n'a kira kama n bɛ den n bɛ i bolo b'i kɔ ala kama n bolo bɛ n kɔ ye karamɔgɔ ne ba ɲɛ karamɔgɔ ala kama n'a bɛ bɛn diɲɛ fɛn fɛn ma ne musa n b'a ɲini k'a di ne y'i faamu ala kosɔn nka ne ye kɔrɔn juru ka tilebi juru ka kɛn ka juru ne ma nin fura in la ne ma lakari sɔrɔ nin na n'a kɛra kɔni kɛko kelen de don i ɲɛ bi tiɲɛ fɔ kiyama i ɲɛ bi dayɛlɛ n'o tɛ yan n'o tɛ bilen banbali ma ɲi sa balimaw ni ɲɔgɔn cɛ